Assalamu alaikum an balma silamɛw bɛɛ lajɛlen n b'aw fo dakuruɲɛ kelen assalamu alaikum. Encore c'est le maître Badra Ali di Badini comme aw bɛɛ bɛ n dɔn ka ban alhamdulillah n bɔra ni ala tɔgɔba dɔ ye tugun ko min'o d'a ma n'o ye solatul fati ye ani yasin n'o bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ a bɛ mako bɛɛ lajɛlen dilan kalima b'a kɔnɔ la ilaha illallah b'a kɔnɔ a bɛ siri tigɛ siri o siri n'a warala i kan n'i ye nin baara bɛɛ n'ala sɔnna a ma siri tigɛra a bɛ nafolo karaba a bɛ gɛrɛsɛgɛw dayɛlɛ bulondaw datuguli a bɛ ka bulonda hɛrɛ bulondaw bɛɛ dayɛlɛ wa mɔgɔ min y'i duuma kan n'ala sɔnna a ma maa tɛ se k'i kɛlɛ a bɛ baara kalo bɛɛ kɔnɔ tile 7 n'i y'a baara i b'i sigi k'a wari dɔn fo kalo wɛrɛ i b'a baara kɛ tugun tile 7 a nafa ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na baasi tɛ a baara fana man gɛlɛ yanni n b'a baara fɔ aw ɲɛna n bɛna min ɲini aw fɛ a kana ɲina n'a y'a sɔrɔ k'an ka baaradaw ka di aw ye an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan aw kana ɲina ka notification liker pour que n'an video wɛrɛ bila aw ka se k'a sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ aw tɛ connecté tɛ aw kana ɲina ka video ni partager walasa an balima silamɛ min n'olu t'an ka groupe an ka page ko kalama u ka se ka yɛlɛ page kan aw yɛrɛ nafa ni an ka ala tɔgɔw ye o baraji bɛ se ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma mashallah a baara bɛ daminɛ cogo jumɛn aw bɛ na yan a bɛna suratul yasi sɛbɛ siɲɛ 1 a bɛna solatul fati sɛbɛ siɲɛ 66 a bɛna la ilaha illallah sɛbɛ siɲɛ 777 a bɛna ya fata u yɛrɛ sɛbɛ siɲɛ 777 nasi nin bɛ kɛ di a bɛ min a bɛ ko a b'a ko a b'a min a baara bɛ daminɛ ntɛnɛnlon su dimanche su dugujɛ bɛ kɛ ntɛnɛ ye a bɛna yasi kalan sanfo selinin kɔfɛ a bɛ yasi kalan siɲɛ 1 n'aw sera mubinu fɔlɔ la aw b'aw jɔ ye a bɛ la ilaha illallah wuridi siɲɛ 111 a bɛ solatul fati wuridi siɲɛ 111 a bɛ ya fataw wuridi siɲɛ 1111 aw bɛ lɔ mubinu na ka wuridi kɛ k'aw ka ganiya yira ala la ka ala wele aw magora a bɛ mubinu fɔ a bɛ sɛgɔ ka taa daminɛ yasin na tuguni n'aw nana se mubinu filanan na a bɛ la ilaha illallah wuridi siɲɛ 222 a bɛ solatul fati wuridi 222 ya fataw 2222 a bɛ duwawu k'a yɛrɛ ye a bɛ taa daminɛ tuguni a daminɛma na a bɛna tɛmɛ yasin fɔlɔ a bɛ yasin daminɛ ka na tɛmɛ mubinu fɔlɔ la na ka tɛmɛ filanan na ka taa se sabanan na a b'i jɔ ye la ilaha illallah 333 solatul fati 333 ya fataw 333 a bɛ duwawu k'a ya fataw 3333 a bɛ kokuraya tugun ka taa daminɛ fo yasin na ka na tɛmɛ mubinu saba ka taa lɔ 4nan na a b'a wuridi la ilaha illallah 444 solatul fati 444 ya fataw 4444 o cogo kelen don a bɛ kɛ fo ka taa se mubinu 7 na mubinu 7 na a bɛna la ilaha illallah wuridi 777 ya fataw 777 subhanallah solatul fati 777 ya fataw 7777 o ye baara bannen a dugujɛ bɛ bɛn dimanche ma a bɛ don kɔrɔ gɛɛman ɲini k'a saraka ani nɔnɔ kɛnɛ siɲɛ wɛrɛ n'a b'a baara saraka t'a tuguni n'aw kɔni b'a fɛ ka baara tuma o tuma a bɛ sin ka bin a kan dɔrɔn inshallah an mako bɛɛ bɛ dilan a ka ɲinitaw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ala ka barika don a la salamu alaikum